Nati ko muso ka don a ka cɛ ka talifoni kɔnɔna na k'a sɛgɛsɛgɛ, ko a bɛ don hadisa kɔnɔ ba? Hadisa juma? Han, bon, ko hadisa min b'a fɔ ni ciden ko i kana mɔgɔ ka kuma lamɛn, mɔgɔ min n'a t'a fɛ i k'a ka kuma min mɛn, i kana o lamɛn k'a sɔrɔ a t'a kalama. Wa dɔnnikɛbaaw y'a yira, a tɛ daga muso e ka i ka cɛ ka talifɔni ta ka don a kɔnɔ ko i b'a sɛgɛsɛgɛ, parce que an y'a fɔ cogo min, rijalu qawwamun ala nisa, cɛ de e ka marabaga ye, ale de ye jɔbaga ye e kan, ale de kan ka e ka ko contrôler, n'a sikara min na k'a sɛgɛsɛgɛ. Ciden ka hadisa kosɔn, kullukum rayi wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi wa rajulu rayi fi ahlihi wa mas'ul an ra'iyatihi. Ciden ko a bɛɛ gɛnnekɛla, bɛɛ bɛ ɲininka i ka gɛnnekɛ fɛn ma. Cɛ, i ka denbaya la, i ye gɛnnikɛla de, i bɛ ɲininka i ka gɛnnikɛ fɛn ma. Ni cɛ sikara, a sɔmina muso la kow dɔw la, a dagara ale k'i sɛgɛsɛgɛ, mais a tɛ daga muso e k'i ka cɛ talifɔni ta ko i bɛ don a kɔnɔ k'a ka kow sɛgɛsɛgɛ. O tɛ bɛn, parce que dɔnnikɛbaaw ko ni a bɔra o kalama, ale de bɛ e mara, ale de ka mara bɛ e kan, o fitina bɛ bonya. Ni hari e ye kojugu ye ale ka talifɔni kɔnɔ, e tɛ se ka bali cogoya dɔ la. Ni e ko i ka inkaru munkari k'a kɛ ale kan, o bɛ na ni ko ye min ka jugu ka tɛmɛ a bɛ ko kɔnɛ min na. Wala a ma daga muso ka fɔ ko i bɛ i ka cɛ ka talifɔni ta ko i b'a sɛgɛsɛgɛ, i b'a kɔnɔna lajɛ, o tɛ daga ye. Ah. Ah. Bon, ni ye kuma fu de ye. Mɔgɔw kana fɔ ko a bɛ nin kuma tɔmɔ tɔmɔ. Mɔgɔ ma bɔ hali kuma minnu kalama pour ka mɔgɔw bɔ kalama ka kow dɔ jɛnsɛn, mɔgɔw man ka sɔn o ma. Donc ko ewa, an ye min fɔ ko ewa, i yɛrɛ de b'i den kɛ ewa sɛtanɛ jɛɲɔgɔn ka don diinɛ wɛrɛ kɔnɔ, ko mɔgɔw dɔw b'a fɔ ko ni ale den, ni ale ko a den bɛ kɛ chrétien, ale mako t'a la. Ninnu tɛ kumaw ye. A ye nin kumaw ɲɔgɔnna kɛ komi a m'u mɛn, u kana jɛnsɛn, mɔgɔw kan'u mɛn yɛrɛ. Ala de ko ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum minan nar, qu anfusakum wa ahlikum, ha, qu anfusakum wa ahlikum nara. Ala de ko a yɛrɛ a n'a ka denbaya, aw lasira jahanaba tasuma ɲɛ. Nin kuma sugu, mɔgɔw ka ninnu kɛ komi a m'u mɛn, a kan'u cari ni mɔgɔ b'u mɛn yɛrɛ n'u bɛ jɛnsɛn. Ahan. Bon, ko dɔ ko min y'i den k'a tɔgɔ sɛbɛn madaraso franco arabe la, ko a dagalen don, a dagalen don. Ulamaw minnu bɛ kalan yɛrɛ ka ko la, n'u ye kalan don, kalan ye min ye, franco arabe, nasaraw ma dabɔ foyi kama ka silamadenw hakiliw tiɲɛ, ka kalan tiɲɛ u bolo, parce que a kɔrɔ de ye i kana faransɛ faamu n'i bɛ se k'i yɛrɛ nafa, i kana arabu kalan ka faamu n'i bɛ se k'i yɛrɛ nafa. Dɔɔnikɛbaga ɲumanw ko a bɛ den ka hakili bouger de, k'a ka hakili kale. A kan ka min faamu ayiwa diinɛ la, a tɛ se k'o faamu. A kan ka min faamu faransɛ la, a bɛ hadamaden hakili tiɲɛ de, k'a ka kalan de tiɲɛ. Nasara minnu filɛ nin ye, est ce que franco arabe, olu ka karanba kalanyɔrɔbaw ye arabu kalan? Hali u ka foroba kalanyɔrɔ min filɛ nin ye, yahudiyaw yɛrɛ ka kalanyɔrɔ kɛrɛkɛrɛnlen b'u bolo mun tɛ u ka foroba kalanyɔrɔw yɛrɛ ye. Nasaraw yɛrɛ hakika kalanyɔrɔ kɛrɛkɛrɛnlenw b'u bolo mun tɛ hali u yɛrɛ ka foroba kalanyɔrɔ ye, pour u denw ka kalan ka fɛn dɔn u bɛ min na ka faamu. Faransi ka ekɔlisoba jumɛn bɛ ko a ye arabu kalan? Ninnu ɲɛ de kana silamɛya kalan ni silamɛya de diinɛ tiɲɛ hadamadenw bolo. Minnu bɛ ninnu fɔ, mɔgɔ tɛ sɛgɛ fili ninnu na. E ciden ko kuranɛ kɔnɔ, ciden ko hadisa sahalen kɔnɔ, man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi dini. A ko ni Ala ye mɔgɔ min lafaamu, a ye mɔgɔ min hɛrɛ laɲini ye, a b'i lafaamu diinɛ de la. Est ce que franco arabe mɔgɔ bɛ diinɛ faamu o la wa? I bɛ den kɛ fɛn dɔ la min n'a bɛ se k'a ka diina faamu, ka arabukan faamu a ɲɛ ma, k'a ka diina faamu a ɲɛ ma. Nin faranko arabuw ma na foyi kama ka silamɛya kalan ni arabukan tiɲɛ, u nana o de kama. Ka fara ka fana faranko arabu minnu filɛ an ka jamana kɔnɔ, u nalen fɛn o fɛn ye silamɛya diina kalan mada ɲuman, u y'a bɛɛ yakaruya k'a bɛɛ bɔ kalan kɔnɔ, u y'a bɛɛ bila. Tawhidi madaw bilala, kuranna madaw, ayiwa hadisa madaw, fɛn o fɛn ye diina bɛ faamu ni mada madaw, u y'o talo ka bɔ a la. A y'a talo cogo di? Parce que min ye angɛlɛka, u bɛ poɲɛ min d'a ma, min ye faransɛka, u bɛ poɲɛ min d'a ma, n'i ye nin diina madaw kalan, o poɲɛ tɛ d'i ma, i bɛ pɛridi. Kalanden san kalan mumɛ, ni e y'i hami kɛ diina mada ninnu ni kuranna ni fɛn ninnu ye, i ma poɲɛ sɔrɔ faransɛ la, u ye poɲɛ hakɛ dɔ sɔrɔ angɛlɛ, u b'i bi dɛ. Fo i ka arabu mada ninnu de bila k'i ka hami kɛ faransɛ dɛ, i k'i ka hami kɛ angɛlɛ dɛ, i na se ka gaɲɛ. Mais kalanden y'a hami kɛ diina madaw de, e bɛ bi examen la. Ni ɲɛna ka kalan de tiɲɛ, ka silamɛ tiɲɛ hadamadenw bolo. An bɛ Ala deli de dɔrɔn, Ala ka silamɛw kunu k'u sago kɔ. Allahu alam. Bon, wallahi wallahi alam, man nin sɛgɛsɛgɛ dɔnnikɛbaaw ka kuma la. Ko dɔ de bɛ yen a ka kuma la, k'a ko k'ale terikɛ kerecɛn dɔ bɛ yen, ko ko k'a b'ale dɛmɛ a ka fura sanni na, k'a tɔgɔ dɔn. Kerecɛn bɛ AMO la, assurance de la. Bon, ale dun filɛ, ale tɛ assurance la, donc n'ale taara fura san, ale bɛ taa fura san ni kerecɛn in ka assurance ye pour que a ka se ka nɔgɔya sɔrɔ a fura sanni na. Ko k'a terikɛ kerecɛn, yala ko cogo di? Bon, a tɛ daga ko dɔ ko a terikɛ kerecɛn. Teriya tɛ daga silama ni kerecɛn cɛ. Teriya cira silama ni kerecɛn cɛ, o ye haramu de, parce que a wajibilen don silama ka i ka kerecɛn ko i dusukun kɔnɔ de. La tajidu qawmin yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman ila akhir al-aya. Ala ko i tɛ mɔgɔ si sɔrɔ ni mumini de don, i t'a sɔrɔ n'a bɛ mɔgɔ kanu a dusukun kɔnɔ, mɔgɔ min ye Ala sɔsɔ ka ciden sɔsɔ, hali n'o tigi kɛra fa de, hali n'o tigi kɛra den de, hali n'o tigi kɛra balima de, hali n'o tigi kɛra ka kabila mɔgɔw de, a t'a kanu. Donc a tɛ daga silama ka kerecɛ kanu dusukun kɔnɔ, teriya tɛ daga ani ɲɔgɔn cɛ. Hali minnu b'a fɔ an balima kerecɛnw, dɔnnikɛbaaw ko n'a y'a sɔrɔ i bɛ kuma in kɔrɔ dɔn, a bɛ se k'i kafiriya yɛrɛ. Innamal mu'minuna ikhwatu, balimaya a bɛ silamɛw dɔrɔn de ni ɲɔgɔn cɛ. Mumini na ɲɔgɔn na mumini, silama na ɲɔgɔn na silama de ɲɔgɔn balima, o de ye ɲɔgɔn teriw ye. Teriya tɛ daga silama ni kerecɛn ni ɲɔgɔn cɛ. Ko silamakɛ bɛ kerecɛnmuso kɛ a teri ye fo ka taa furu. Bon, sani furu in kana, hali silamamuso a tɛ daga walicɛ ni walimuso teriya ka tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Hali silama walicɛ ni walimuso teriya kana tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ, ani ɲɔgɔn kanu o kana tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ, janko a kerecɛlama. Donc kanu ni teriya min b'u ɲɔgɔn cɛ furu la, o ye haramu ye, o tɛ bɛn. Mais n'a a y'a furu don, silamɛya sariya da daga silamakɛ ka kerecɛmuso furu, silamɛya sariya la daga silamakɛ ka yahudamuso furu. Mais n'i y'a ye n'i b'a furu, i b'a furu, teriya kana alaka ni teriya kana k'i n'a cɛ sani furu kana, o tɛ bɛn ye hali ni silama cɛ, janko kerecɛ kafiri. Donc silamɛya sariya a bɛ daga i k'a furu kɔni, mais o n'a ta bɛɛ yɛrɛ, dɔnnikɛbaaw y'a yira an bɛ diɲɛ laban min na, fanga bɛ kafiriw de la, mara bɛ olu de bolo. Donc a man ka mɔgɔw ka kafiri kerecɛ muso ni yahuda muso furu sisan, parce que n'i y'o furu, n'u ma se e yɛrɛ ma, i denw t'i ta ye. Ko ni muso min ye awa A ka furu nafolo sagi a cɛ ma k'a ka furu bɔ, a bɛ idda sigi wa? U b'a fɔ o ma alukulu. Ni cɛ jɛnna n'a ye, muso y'a dɔn a bɛ cɛ bolo, degun dɔ b'a kan, ou bien lahala bɛ dɔ ani lahala dɔ bɛ a ni cɛ cɛ, a tɛ se ka sabati cɛ bolo, a y'a ɲini cɛ fɛ cɛ k'a bila, cɛ ma sɔn k'a bila. Wa ko cɛ ma, n b'i ka nafolo sagi ma, i k'i bila. Ni cɛ jɛnna n'o ye, a ye cɛ ka nafolo sag'a ma, u b'a fɔ nin ma alikulu. Idda min b'a kan, a bɛ kalo bɔ kelen de sigi dɔrɔn, kalo bɔ kelen de idda b'a kan kuma sahalen na. Ah, na kini koyi ko tagallemu. Bon, ko nafolotigi dɔ ani fantanw dɔ bɛ sigiɲɔgɔnya la, e taara fɛ ka ɲamariya ka lasu ka kɔnɔnandiya kɛ a ka fantanw sɔn, a ma sɔn. A bɛ daga i ka fɛn ta kɔfɛ a ka nafolo k'a di fantan ninnu ma sigiɲɔgɔn? O tɛ daga ye. La yahillu malu imri muslim illa bitibati nafsi. Ciden ko a tɛ daga i ka silama ka nafolo ta n'a ni ma jɛn n'a ye. A tɛ daga ye i ka fɛn ta ka nafolo la ko e bɛ ɲumanya kɛ o la. Ah, bon, ko dɔ ko ale bɛ se ka furu, a b'a fɛ ka furu, yala a bɛ daga a ka mariage filime? Haramu don silamɛya sariya la k'i ka kɔɲɔ filime, i bɛ ka foto ta kɔɲɔ la, o ye haramu ye silamɛya sariya la. Tuma min dɔnnikɛbagaw furu ko kɔni minnu bɛ kɛ furu la, munkaratil afurahi, nisɔndiyaw la, ko kɔni minnu bɛ kɛ kɔɲɔ nisɔndiyaw la, o y'a sɛbɛn o kɔnɔ kɔɲɔ filimeli n'a foto ta min munkaratil afurahi, nisɔndiyaw ka ko kɔnen dɔ de don kɔɲɔw la, ka ewa kɔɲɔ filime ou bien ka foto ta, o ye haramu ye, o tɛ bɛn silamɛya sariya la. Ah, waaleykum salam. Ah, hijiden ka taamasiyɛn kɛ bagan na mun na? Bon, ko ni mɔgɔ min ye hadiya, i ye taamasiyɛn k'a la ko nin ye hadiya de ye, a bɛ daga i k'a falen bagan wɛrɛ la wa, bagan min ka fisa ye, bagan min ka fisa e tun ye taamasiyɛn kɛ min na? N'i ye bagan wɛrɛ ye min ka bon n'a ye, a kilolen don ka tɛmɛ ka ka fisa, i bɛ se k'a falen o la. Ni o tɛ, i kana falen fɛn na ka fisa min ye. Ah, bon, ko ni mɔgɔ min ye tayamamu kɛ, darura b'i la, e tɛ se ka saliji ta, e tayamamu kɛ ka farida sali, a bɛ se ka farida fila sali wa? I ye tayamamu kɛ ni sababu min ye, ni o sababu ma wuli, tayamamu tiɲɛ fɛn min sɔrɔ, komi ko minnu bɛ saliji tiɲɛ, o dɔw la kelen min sɔrɔ, sali wɛrɛ y'i ka tayamamu sɔrɔ i la, a bɛ daga i ka sali n'a ye. Tayamamu bɛ se ka sali fila sali. Tayamamu kɛra ni sababu min ye, ni o ma wuli, tayamamu min kɛra fana, saliji tiɲɛ fɛn dɔ ma bɔ i la min bɛ tayamamu tiɲɛ, farida fila bɛ sali n'a ye, komi farida fila bɛ sali ni saliji ye cogo min. Ah ah ah, waaleykum salam. Ah, Bon, ko kuranna bɛ huja jɔ i kan. Bon, ni a y'a sɔrɔ kuranna saba bɛ e bolo, o bɛ kelen kalan, i tɛ tɔ minnu kalan, o bɛ huja jɔ i kan wa? A ye kuranna huja jɔli min ye, e bɛ kuranna kalan, min bɛ kuranna kɔnɔ, i tɛ baara kɛ n'a ye, huja jɔli ye o de. A kɔrɔ tɛ ko n'a bɛ da i t'a kalan, o dɔrɔn tɛ a huja. Kuranna huja jɔli, alkuranu hujjatu laka aw alayka, kuranna bɛ k'i ma huja lagara ou bien a bɛ kɛ huja i kan. Ni mɔgɔ min b'a kɛ ka kuranna kalan, kuranna bɛ bila min na, i b'a kɛ, a y'i fatanya ka bɔ min na, i y'a to yen, a bɛ k'i ma huja lagara. Ni e b'a kɛ ka kuranna kalan, kuranna y'i bali min na, i t'a kɛ k'a to yen, a y'i ɲamari min na, a tɛ kɛ, huja bɛ jɔ i kan nin de la. Mais ni kuranna saba b'i bolo, o ye de ni mako tɛ min na, ni fantan wɛrɛ min a mako bɛ kuranna la, a d'a ma, a fana k'a kalan, i bɛ baraji sɔrɔ, a ka fisa dalen ye. E ta nin bɛ don o yɔrɔ de la. Ni kuranɛw ka ca e bolo, i haju bɛ min na, i b'a kɛ ka min kalan. Minnu dalen b'i bolo, n'i mako t'u la, n'i yɛrɛ y'a dɔn mɔgɔ min mako bɛ kuranɛ la, a d'a ma a k'a kalan. A bɛ ale b'a kalali min kɛ, ale bɛ baraji sɔrɔ, e bɛ dɔ sɔrɔ. A ka fisa dalen ye. Ko n balimamuso ko uniforme, an ye nin jaabi ka kɔrɔ. Min ye uniforme, a toli de ka di, a toli de ka ɲi, parce que tiɲɛli minnu b'a la, i ka uniforme tigɛli to ye, o de ka ɲi, tiɲɛli minnu b'a la, parce que musow dɔw n'u cɛ bɛ kɛlɛ a nɔfɛ. Uniforme filɛ, n'a donna a dɔn, muso min bɛ se ka hijabu don, a ka dɔgɔ, parce que a kun ye de bɛɛ de ka kɛ forme kelen na, fini kelen na, a bɛ kɔɲɔyɔrɔ la, bɛɛ ka ye. Hali na muso min laada ye hijabu ye kɔɲɔyɔrɔ o la, wali cɛ ka nin ye, ni uniforme b'a la, fo hijabu ka bɔ a ka ye de, parce que a dɔnna a ka dɔ de a ka ye de. Ani fana a bɛ muso bila ɲɔgɔn filimeli de, a bɛ muso bila foto ta la. Musow yɛrɛ bɛ taa kojugu kɛ a kama. Nin bɛɛ sabatira, musow yɛrɛ y'o lakali. Muso dɔ delila k'a fɔ a ɲɔgɔnna muso wɛrɛ ye ko ale ye jɛnɛya kɛ fin uniforme kama. Jɛnɛya, ko a y'a kɛ uniforme kama, ko parce que kɔɲɔ dɔ de natɔ don, bɛɛ y'a tigɛ, se tɛ ale ye. A y'a fɔ a cɛ ye, a se t'a ye, fo ale fana a kɔɲɔ dɔ ale ka taa, bɛɛ y'a ka uniforme tigɛ, uniforme tɛ ale la, ale ma taa sɔrɔ, o maloya y'ale minɛ. A taara cɛ dɔ fɛ ko a ka wari di ale ma, a bɛ uniforme san. Cɛ in ye min ɲini ale fɛ, ko fo u ka jɛ, n'a sɔnna o ma, ko ale bɛ uniforme sɔngɔ d'a ma. Ko ale sɔnna, a jɛra a nɔfɛ ka uniforme sɔngɔ di ale ma. Muso yɛrɛ dɔ de ye nin lakala, balimamuso dɔ ye, a bɛ bɔda ɲini, a bɛ tuubi cogo min. Donc o kosɔn a toli de ka ɲi, musow ka tigɛli to ye, o de ka ɲi, o de kisilen don. Ahan. Wala ko hari kunu an balima dɔ ko ko ale ka muso hijabu donna de don, mais a taara kɔɲɔ yɔrɔ dɔ la, a ye a ka ewa foto ye dɔ ka statut kan, a kan bɛɛ bɛ kɛnɛ ma, hijabu t'a la, a kan bɛɛ bɛ kɛnɛ ma, uniforme minnu bɛ dɔn. Donc e ka muso bɛ bɔ i ɲɛ na, a bɛ a farikolo yɔrɔ bɛɛ datugu, mais n'a bɔra e ɲɛ na dɔrɔn, fini in bɛ bɔ, uniforme de bɛ dɔn. Donc kolokolo caman ni kasara caman ni tiɲɛli caman de bɛ uniforme ko la. Et puis hali degun b'a la, degun b'a la. Musow dɔw bɛ yɛrɛ, u ko ni denkundi dɔ fɔra olu ye, ou bien ni kɔɲɔ dɔ fɔra olu ye, k'olu ja bɛ tigɛ dɛ, tellement que uniforme tigɛ min b'a la, ni se t'a ye, a se t'u ye, ko ni kɔɲɔ yɛrɛ fɔra dɔrɔn, k'olu ja de bɛ tigɛ, uniforme tigɛ. Donc ko min sera o ma, min ye e ka hɛrɛ ko ye, nisɔndiya ko, n'o fɔra e, jatigɛ de bɛ na. O ye kow ye, ko minnu kan ka to ye, ni silamɛw kan ka ko minnu ka to ye, musow ka to lafiya la. Ahan. Bon, ko mɔgɔ min tɛ fajiri sali fo ni tile bɔra, a ka siran Ala ɲɛ. Ni mɔgɔ mɔgɔ y'i yɛrɛ tugu sali wagati tɛmɛnen, n'i y'a sali hali siɲɛ 1000, Ala mako t'a la. Wa aqimu salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ala ko a ye sali nata cogo la, a k'a dɔn sali wagati de b'a la, a ka wagati in fana kɔrɔsili ye farida de ye hadamaden kan. Donc mɔgɔ k'i janto a la, i bɛ fɛɛrɛ kɛ fajiri la cogo o cogo, i bɛ kunu cogo min ka bɛn fajiri ma, ka sali jama misiriw la, n'i ye cɛ ye, o de y'i ka wajibi ye. Mais ka to ka sali wagati bila wagati wagati, e ka laada de don, ni tile bɔra de e bɛ sali, i ma fajiri sali o la. Ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a yɛrɛ tugu, ewa sali wagati tɛmɛnen i la, i salira, Ala mako si t'o sali la. Don dɔ bɛ se ka hadamaden sɔrɔ, sinɔgɔ b'i ta, dugu jɛra i bolo, sinɔgɔ de y'o ye, wagati wagati ni baasi t'o la, n'i wulila i b'a sali. Mais k'a k'i ka laada ye, wagati wagati tile bɛ bɔ i la de, tile bɔlen kɔfɛ i bɛ fajiri sali, fajiri salibaga tɛ o ye. I bɛ fajiri min sali o wagati, Ala mako si t'a la. Han. Ko muso i b'a fɛ k'a furu, e y'a labɛn daga, i ka taa e kelen n'a kelen ka sigi ka kuma, o tɛ bɛn ye. Ni muso, hali ni silamɛya sariya ko n'i bɛ muso furu, i k'a ye a k'i ye, a ka kɛ a ka ɛwa mɔgɔ dɔ ɲɛna, a kana lankolonya, a ka kɛ mɔgɔ ɲɛna, parce que muso kɔni ni furu ma siri i n'a cɛ, walimuso de don. Ni furu kɔni ma siri ni muso cɛ dɔrɔn walimuso don. Donc i n'a kana lankolonya yɔrɔ la ko e b'a ɲininka kow dɔ la, o tɛ bɛn i ye. Hali n'a bɛ sigi yɔrɔ de la pour a k'i ye, i k'a ye a ka kɛ mɔgɔ dɔ ɲɛna. Ahan. Han? Bon, kunu a tun tɛ an kumana nin kan ko ni mɔgɔ min ye kuma jugu fɔ Ala ma ka Ala nani, k'u ko jumadon mɔgɔw ka bɔ. Kunun kumana nin na. Donc n bɛ min fɔ dɔrɔn, silamɛw k'u janto u yɛrɛ la jamana in kɔnɔ. Silamɛw, n bɛ min fara kunu ta kan, silamɛya ye de ɛwa hikima ko de ye, basigi de don, sabati de don, hakili ko de ye silamɛya ye. Silamɛya tɛ girin girinni ni tiɲɛli ye koyi. Kuranna ye ko bɛɛ ban, hadisa ye ko de bɛɛ ban. Silama hakɛ hakɛ ko ko n'a y'i sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, i b'i ka hakɛ ɲini cogo min, i b'a ɲɛnabɔ cogo min, kuranna tilala o bɛɛ la, ciden ka hadisa salen tilala o bɛɛ la. Mɔgɔ si kana jɔ ciden ka ɲamarukan ninnu na. Ciden ye bilasirali min kɛ, a ye hakɛ ɲini cogo minnu fɔ, mɔgɔ si kana jɔ olu la. N'i y'a ye silamɛw bɛ kasara sɔrɔ dɔrɔn, an jɔra ciden ka bilasirali ninnu de la, an jɔra ciden ka sariya ninnu de la. Ni an jɔra olu la dɔrɔn, an bɛ min kɛ fɛn tɛ ɲɛnabɔ an bolo. An ye Ala sɔsɔ, an ye Ala kota. Ni Ala ma fara an kan, a bɛ k'an ma balo wɛrɛ, parce que mɔgɔ si tɛ Ala sɔsɔ ka ciden sɔsɔ n'a bɛ ɲɛ i bolo. Silamɛw k'u janto o la. Basigi de don, hakilisigi de don. Hakɛw bɛ ɲini cogo min, silamɛya y'a bɛɛ ban. Ciden yɛrɛ tile la, a nanina o ciden yɛrɛ tile a lanina, mɔgɔw ye tulonkɛ kɛ n'a ye. U b'a fɔ a ma dabalikɛla de ye, u b'a fɔ a ma i ye kɔrɔtɛkɛla de ye, u b'a fɔ a ma i ye kɔrɔnafilina de ye, u b'a fɔ a ma i ye fatɔ de ye. Ka ciden sujuli ten to alikaba kɔrɔ, k'o taara ɲaamɛ kɔfɛla ta ka bura kan. Sɛbɛw tun b'a dɔn i bɔra ka marasi kɛ wa? O y'a sɔrɔ fanga t'u la. Ciden ma sɛba si ɲamari ka musiriki faga tɛ, ou bien ka bɔ tɛ, i bɛ ka mankan ci tɛ, parce que se t'u ye, dabali t'u ye. Fasiburu sabaran jamila. A wagati bɛɛ ciden, Ala yɛrɛ b'a fɔ ciden ye sabali, sabali, sabali cogo ɲuman. Ciden yɛrɛ nani n'a tile la. Ninnu tɛ ko kuraw ye o, ninnu tɛ ko kuraw ye. Nabi ɲumanw tɔɔrɔla ciden ye, nabi dɔgɔra ciden ye, nabi ɲumanw dɔ faga yɛrɛ, i ye nabi ɲumanw dɔ gɛn, ka nabi ɲumanw dɔgɔya, k'Ala dɔgɔya. N ko ma k'Ala ye yɛrɛ mun fɔ? Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu allaha adwa bighayri ilmi. Makka ko musiriku tun bɛ Ala nani ye, fo Ala ko muminuw ma ko musiriki ninnu, a kan'u ka bɔliw nani dɛ, n'u bɛ Ala nani fɛn dɔnbaliya kan. N'u ka bɔliw nani de bɛ kɛ sababu n'u bɛ Ala nani, a y'u ka bɔliw nani n'u to ye. Ninnu tɛ ko kura ye, silamɛw k'o faamu. Ninnu tun bɛ ka kɔrɔ, silamɛya y'u jɛrɛ cogo min, a fana ka taa o cogo la. Ni nin ko sugu kɛra, faamaw b'aw la, ɲɛmaaw b'aw la, olu m'a fɔ an tɛ foyi ɲɛnabɔ a la, a ye bɔ an kɔrɔ. U m'o fɔ. U ko an bɛ baara la, ni fɛn o fɛn kan ka k'a la, an b'a minɛ, an b'an seko bɛɛ kɛ. Nin tɛ to yan, an bɛ dimina na, an bɛ dusu kasira. Ni nin ko sugu kɛra, aw silamɛw, ɲɛmaaw b'aw la, ɲɛmaaw de bɛ sigi. An y'a fɔ cogo min, n'u bɛ taa faama sɛgɛrɛ de, u bɛ taa faama sɛgɛrɛ ka nin ko ɲɛfɔ a ye. A filɛ, parce que ni mɔgɔ min ye nin ko sugu kɛ, an ta ye min ye, i bɛ a ta ka lase de minnu n ka se ban kan, minnu ye faamaw ye, u bɛ se k'a minɛ ni n kan ka bɔla kan, ni fagali de ka kan, ni min ka kan, n'u bɛ se ka k'a la. Anw ta ye k'a fɔ olu de u k'a ɲini. Ou bien ni an bɛ se k'a sɔrɔ, an b'a minɛ ka taa d'u ma. Filɛ, olu bɛ min k'a la, u b'a k'a la sariya la. O de ye silamɛya taabolo ye, o de y'a ɲɛnabɔ cogo ye. Ani silamɛw k'a dɔn jamana kɔnɔ, jugu de bɛ nin jamana in na. An bɛ wagati min na, fi dakhil wal kharij, jamana in kɔnɔna ni jamana in kɛnɛmala, jugu de bɛ nin jamana in na. An k'an yɛrɛ kɔlɔsi jama fara ɲɔgɔn kan sugu dɔ la jamana in kɔnɔ. An bɛ wagati min na sisan, Ala ye faama minnu d'a ma, alihamudulila, u y'u kun don koba minnu kɔrɔ jamana kɔnɔ, a tun tɛ bila mɔgɔ hakili la. Ninnu y'u kun don ko minnu kɔrɔ jamana in kɔnɔ, ko mɔgɔ bɛ se ka kun don a kɔrɔ. Ninnu nalen i ye kojuguw dɔ bali ka dan sigi kojuguw la, ka balawu dɔn ani fitinaw dɔn ni kasaraw dɔn, ka fɛn dɔ ɲa u la, ka fɛn dɔ bɔ u la. A tun tɛ bila mɔgɔ ka hakili la ko mɔgɔ bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ olu la. Alhamdulilayi, fagaliba min tun bɛ nin jamana in kɔnɔ, o dɔ bɔ a la ou bien dɔ ma bɔ a la? Caman bɔra la. U ye nɛɛmaba de jamana kɔnɔ, ani u ye taasiraw ni kɛwalew dɔw b'a kɛ k'olu kɛ ka ɲɛ sɔrɔ olu la. Donc nin donnen kɔfɛ, an k'a dɔn jugu bɛ jamana la, kɛnɛmana ni kɔfɛla bɛɛ bɛ sigi ka occasion dɔ de makɔnɔ ka na jamana in ma. N bɛ dɔ yɔrɔ sɔrɔ cogo min. A juguw bɛ jamana in kɔnɔ, a juguw b'a kɔfɛ, u bɛ occasion ɲini de la. Balawu bɛ se ka wuli ni jamana kɔnɔ cogo min, mankan bɛ se ka wuli ni jamana kɔnɔ cogo min, an bɛ don cogo sɔrɔ cogo min. Mɔgɔw k'a dɔn ko mɔgɔw sigilen don ka jamana makɔnɔ n'o ye dɛ. Silamɛw ka nin dɔn, jamana ka mɔgɔw ka nin dɔn, nin ka bɛɛ ka hakili la. An k'an janto an yɛrɛ la. Fi dakhil wal kharij, jugu de b'an na, parce que jama fana, ni e y'a fara ɲɔgɔn kan, mɔgɔ sugu bɛɛ b'a kɔnɔ, mɔgɔ sugu bɛɛ de b'a kɔnɔ. Donc o la, an ka to faamaw kɔ, an k'a ɲini ni hakilisigi ni basigi ye. E mɔgɔ kelen nin cogo la, n'u o kɛra ka jamana bɛ nɔɔni, dɔw bɛ se ka nin sara yɛrɛ. A juguw dɔ bɛ se ka sɔrɔ jamana kɔnɔ, a juguw dɔ bɛ se ka sɔrɔ jamana kɛnɛmana la, ka nin mɔgɔ sugu sara yɛrɛ pour ka nin ko sugu kɛ, fitina ni mankan ka wuli, u ka dɔn. O bɛɛ bɛ ko in na dɛ. Mɔgɔw k'u janto yɛrɛ la. Ni faamaw kɔni n'u ye kuma mun fɔ silamɛw ye, silamɛw ka faamaw lamɛn, u k'a ɲɛɲini, ji ɲama jɔlen da k'a sɛgɛsɛgɛ, k'a sɛgɛsɛgɛ, ani mɔgɔ minnu don, u bɛ ko bɔra yɔrɔ min, laɲini minnu bɛ kow na, an k'a kɛ ni hakili ni basigi ye. Mɔgɔ kana a dusu bila kuranna ɲɛ, mɔgɔ kan'i dusu bila ciden ka hadisaw ɲɛ dɛ. An dusura cogo cogo, an dusurara cogo cogo, an ka to kuranna kɔfɛ. An dusurara cogo o cogo, an ka to ciden ka hadisaw kɔfɛ. Ciden yɛrɛ tire la, a nanina sebo tire la, ciden nanina, u y'a jɛrɛ cogo di? U y'an ta in de kɛ, an b'a kɛ ka ɲɔgɔn wele ka taa minɛ, u y'o de kɛ wa? Hali n ye musow mɛn sitiw la, bɛɛ ka bɔ, an kan ka tobili ko joona, cɛ ni muso yɛrɛ ka ɲagami ɲɔgɔn na kare kɔnɔ, hɛrɛ b'o la wa? Hɛrɛ yɛrɛ b'o la fɔlɔ? Wali cɛ dama ni walimuso dama to ɲɔgɔn kan, dɔw bɛ dangali la, dɔw bɛ nanini la, ka taa jamana cɔrɔ k'an sagi ka don dingɛ kɔnɔ. Parce que ni mɔgɔ bɔra, mɔgɔ sugu bɛɛ b'a la. Dɔw b'u ta kɛ nanini de, dɔw b'u ta kɛ dangali de. Nin bɛɛ ye de ka kasara ni fitina ni balawu de lase jamana ma. Donc ne bɛ min fɔ silamɛw le, silamɛw ka hakili sɔrɔ, an ka taa ni hakili ye, an kana dusu bila kuranna ɲɛ, an kana an ka dusu bila ciden ka hadisaw ɲɛ. Donc an kana ka dusu bila an ka faamaw minnu b'an kun na. An bɛ Ala deli, Ala k'u sabati, parce que ninnu filɛ taabolo min na, mɔgɔ o mɔgɔ ye jamana in jugu ye ni diinɛ jugu de, ninnu ka taabolo man d'a si ye, u ka taabolo man di mɔgɔ si ye. U bɛ fɛɛrɛw tigɛli ni dabaliw tigɛli de la, ni mankan bɛ wuli cogo min, minnu b'an kun na, n'u olu fana bɛ se ka bɔ yen cogo min. Ala k'an kisi k'an tanko ma dɛ. Silamɛw k'u yɛrɛ kɔlɔsi, silamɛw k'u janto u yɛrɛ la, u ka kow ɲinini basigi ni hakili ye ani silamɛya cogoya ɲuman. An kɔni bɛ bilasirali min fɔ, o ye nin de. Ala k'o faamu di silamɛw ma, Ala k'an ka faamaw dɛmɛ. Nin setanɛ mɔgɔ min filɛ nin ye, Ala k'a ka balawu bin a kan ye. Ne kafiriw bɛ dɛsɛ, o kafiriw de ka laɲini ye, juguw de ka laɲini ye nin ye, mais u tɛ se nin diinɛ la. Ni Ala sɔnna fana, jamanadenw n'a y'a ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan, ka to kuranna kɔ, ka to sunna kɔ, ni Ala sɔnna, ninnu n'a ɲɔgɔnna tɛ se aw ma dɛ. Mais n'a y'aw dusu bila kuranna ɲɛ, a ye dusu bila hadisaw ɲɛ, a ma ɲi dɛ. Ala ka hakili ɲuman d'a ma, Ala k'u ka ɛwa baara jugu ani u ka ŋaniya jugu sago yɛrɛ ma. Ala ka jamana kisi nin ka fitina ma. Nin ye fitina min kun bɔ jamana in kɔnɔ, Ala ka jamana in tanga ka bɔ a ka fitina ma, ka jamana in ɲuman bɔ a la, ka tɛmɛ ni cogo ɲuman ni hakilina ɲuman ye jamana in kan, n'a tɛ kɛ balawu ye silamɛw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Hali n'an man janto yɔrɔ la, u bɛɛ bɛ na o, hali silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Segu Salu Fawjari Fawjari delila k'o ɲɔgɔnna de fɔ. Ciden ewa dɛsɛli min kɛra Faransi ni Dandamaraki ninnu, a ko silamɛw k'u janto yɔrɔ la dɛ. A ko juguw de ka laɲini ninnu ye, musiriw ka laɲini ye ninnu, ninnu na ɲɔgɔnna ka silamɛw sɔrɔ, aw yɛrɛ ka kow dɔ kɛ mun tɛ diinɛ kɔnɔ n'a fɔ wala minnu ko u ye silamɛ, aw ye u ye, a y'u ye u ye min kɛ, a y'u ye u ye min fɔ. A ko juguw ka laɲini o de, u bɛ aw silamɛw yɛrɛ a ka autorité, a ka militaire, a ka gendarme, n'aw aw bɛ ɲɔgɔn ɲɔni la, nin bɛ ka kafiriw yɛrɛ yan. Kafiriw bɛ nin ko sugu bɛ sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ k'aw yɛrɛ de bila ɲɔgɔn na, ka balo wuli an ni ɲɔgɔn cɛ. Hali ni nin ko sugu wulila, An ka militɛriw n'an ka finitigiw ani population, a bɛ ɲɔgɔn ɲini la ka taa yan fɛ, a bɛ ɲɔgɔn ɲini ka na yan fɛ, o bɛ na ni hɛrɛ ye wa? Nin bɛɛ ye ka kafiriw sago de sɔrɔ jamana kan. Ala ka hakili ɲuman d'a ma, inshallah. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Nati ko muso ka don a ka cɛ ka talifoni kɔnɔna na k'a sɛgɛsɛgɛ, ko a bɛ don hadisa kɔnɔ ba? Hadisa juma? Han, bon, ko hadisa min b'a fɔ ni ciden ko i kana mɔgɔ ka kuma lamɛn, mɔgɔ min n'a t'a fɛ i k'a ka kuma min mɛn, i kana o lamɛn k'a sɔrɔ a t'a kalama. Wa dɔnnikɛbaaw y'a yira, a tɛ daga muso e ka i ka cɛ ka talifoni ta ka don a kɔnɔ ko i b'a sɛgɛsɛgɛ, parce que an y'a fɔ cogo min, rijalu qawwamun ala nisa, cɛ de e ka marabaga ye, ale de ye jɔbaga ye e kan, ale de kan ka e ka ko contrôler. N'a sikara min na, k'a sɛgɛsɛgɛ. Ciden ka hadisa kosɔn, kullukum rayi wa kullukum mas'ul an rayatihi wa rajulu rayi fi ahlihi wa mas'ul an rayatihi. Ciden ko a bɛɛ gɛnnekɛla, bɛɛ bɛ ɲininka i ka gɛnnekɛ fɛn ma. Cɛ, i ka denbaya la, i ye gɛnnikɛla de, i bɛ ɲininka i ka gɛnnikɛ fɛn ma. Ni cɛ sikara, a sɔmina muso la ko dɔw la, a dagara ale k'i sɛgɛsɛgɛ, mais a tɛ daga muso e k'i ka cɛ talifɔni ta ko i bɛ don a kɔnɔ k'a ka kow sɛgɛsɛgɛ. O tɛ bɛn, parce que dɔnnikɛbaaw ko ni a bɔra o kalama, ale de bɛ e mara, ale de ka mara bɛ e kan, o fitina bɛ bonya. Ni hari e ye kojugu ye ale ka talifɔni kɔnɔ, e tɛ se ka bali cogoya dɔ la. Ni e ko i ka inkaru munkari k'a kɛ ale kan, o bɛ na ni ko ye min ka jugu ka tɛmɛ a bɛ ko kɔnɛ min na. Wala a ma daga muso ka fɔ ko i bɛ i ka cɛ ka talifɔni ta ko i b'a sɛgɛsɛgɛ, i b'a kɔnɔna lajɛ, o tɛ daga ye. An bɔra ka sigi yɔrɔ min na, denw ma ko la ne ye ko sitanɛ bɛ sɔrɔ hadamadenw den a bɔra nin ka kuma min na, nin ka kuma min nana tafsir la, n'a ko ko k'i den bila ka taa diinɛ wɛrɛ fɛ, e mɔgɔ min sisan ne b'a fɔ ko e t'i den karaba ka kɛ silamɛ ye, bon, ni den ko k'a bɛ kɛ nasara walima n'a bɛ kɛ yahudiya ye? Bon, ni ye kuma fu de ye. Mɔgɔw kana fɔ ko a bɛ nin kuma tɔmɔ tɔmɔ. Mɔgɔ ma bɔ hali kuma minnu kalama pour ka mɔgɔw bɔ kalama ka kow dɔ jɛnsɛn, mɔgɔw man ka sɔn o ma. Donc ko ewa, an ye min fɔ ko ewa, i yɛrɛ de b'i den kɛ ewa sɛtanɛ jɛɲɔgɔn ka don diinɛ wɛrɛ kɔnɔ, ko mɔgɔw dɔw b'a fɔ ko ni ale den, ni ale ko a den bɛ kɛ chrétien, ale mako t'a la. Ninnu tɛ kumaw ye. A ye nin kumaw ɲɔgɔnna kɛ komi a m'u mɛn, u kana jɛnsɛn, mɔgɔw kan'u mɛn yɛrɛ. Ala de ko ya ayuha alladina